ame don an ka sujet kono sujet fɔlɔ o ye Mali ye sujet filanan Burkina Mali ni Burkina de filɛ ne ka initiative dɔ ta terroristes jahanama bɛna jigin u kan c'est la fin pour les terroristes terroristes ka ko de banna Assimi ye bi a b'a kalama a ye conseil de défense de réunir Kuluba k'a mago bɛ chef d'état-major la Mali armée a chef d'état-major général a chef d'état-major armée de l'air armée de terre garde gendarmerie est-ce qu'il y a faamu Sadio Kamara Assimi ko k'a mago b'u bɛɛ la Kuluba une Assimi ɲɔgɔn ye Kuluba une Assimi ɲɔgɔn ye Kuluba u nana Assimi a yurula k'a fɔ ko bon k'a bɛ fɛ k'a mago bɛ Mali territoire bɛɛ de la k'a tɛ fɛ tuguni terroristes mankan mɛn Mali territoire fantan naani bɛɛ la chef d'état-major ko ani ministre de la défense k'u bɛ président fɔ k'a ye lahawta minɛ min d'u ma k'a ye baarakɛ minɛ min d'u ma sanfɛ minɛ na duguma minɛ na kɛlɛkɛcɛdenw na radariw la u ko k'u bɛ Assimi fɔ ka baara k'u bɛ Assimi fɔ ka Assimi waleɲuman dɔn ko Assimi tilala ka kɛta la ko baara tɔ bɛ olu bolo ko la balle est dans leur camp ko Assimi se bɛɛ kɛ ka moyen bila u ka disposition na Assimi ko de senfɛ a ko bon k'u ka terroristes fagali ko ka continuer ka intensifier ka dɔ fara terroristes fagali kan Assimi ko k'a tɛ fɛ ka terroristes mankan mɛn Mali fantan naani bɛɛ la tuguni ko Mali fantan naani bɛɛ la k'a tɛ fɛ ka terroristes ko kuma mɛn a tulo la a ye ordre di ko ka frappe intensifier a ye ordre di ko ka opération militaire ko ka caya ko ka terroristes bɛɛ bunte k'u bɔ Mali kɔnɔna la ja Assimi ye CEDEAO bɛ ka plan min kɛ ja Assimi sigilen ye plan ye est-ce qu'il y a faamu o bɛ ka taa renfort de ɲini terroristes depuis Boko Haram est-ce qu'il y a faamu ka se état islamique ma en passant par le Niger terroristes renfort de bɛ ka na k'u bɛ coalition kɛ pour attaquer l'armée malienne Assimi ko k'a tɛ coalition former ne sigilen ɲɛna dɛ coalition terroristes ka regrouper 2012 scénario Assimi ko k'a tɛ k'ale sigilen ɲɛna o de la Assimi chef d'état-major wele ka ministre de la défense wele ka armée état-major bɛɛ wele bi conseil de défense de kɛra ko ordre dira ko moyen bilala sirasiw ka bolo kan ko ka opération intensifier ko ka jahanama tasuma ko ka tasuma kala terroristes bolo ko ka jahanama jigi u kan ko ka terroriste Assimi ko k'a tɛ fɛ ka terroristes ŋunan kan de mɛn tuguni Mali fantan naani bɛɛ la coopération militaire u ye caman kɛ dɛ ko ka tasuma intensifier ko ka dɔ fara tasuma kan o de ka est-ce y'a faamu opération militaire ka intensifier balima o de senfɛ bi disons kunu an bɔra kalama ko armée de l'air k'a ye jahanama jigi terroristes kan terroristes taara k'u bɛ u regrouper Tessit parce que u bɛ ka bɔ Niger de kana k'u t'u ka regroupement caman an ka drone de filɛ ka terroristes repérer la ilaha illallah ngo Albatros ani Sukhoi minnu bɛ an bolo ani an ka Mi-24 ni Mi-35 a b'a kalama est-ce qu'il y a faamu Tessit sufɛla fɛ u taara su kɛ ko tile de tellement que frappe jahanama bɛ ka jigin tellement que tasuma bɛ ka bɔ sanfɛ ka jigin Tessit kunu a kun bɛ k'i kɔnɔ ko tile de bɔlen bɛ ala ni avion tasuma fɛ ah non c'est à dire u ye fɛn da terroristes kan a su dans les jours à venir a bɛna mɛn état-major bɛ communiquer mɔgɔ hakɛ min fagara terroristes la o de senfɛ an b'a ye bi Assimi ordre di k'a ni chef d'état-major ka ɲɔgɔn ye ko ka dɔ fara tasuma kan parce que n'i ye Mali ka opération ta k'a lajɛ samiya wagati opération rythme ralentira légèrement parce que an ye terroristes an y'u ka mode opératoire faamu Assimi y'o kuma de fɔ et disons an ka chef d'état-major u y'o kuma de fɔ ko terroristes tellement que u bɛ ka siran armée malienne ye ko bi armée malienne bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ ka o to yen u bɛ k'o yɔrɔ éviter u bɛ ka taa mun de kɛ u bɛ ka taa baga population civile de ma u bɛ ka taa population civile de secouer ka taa bi olu kan ka olu tɔɔrɔ u bɛ ka armée fuir est-ce qu'il y a faamu u bɛ ka t'u ta kɛ minnu placer le u tɛ sɔn combat corps à corps ma tuguni armée ma donc armée o de faamu donc samiya période la opération ralentira Assimi ordre di san samiya banna parce que ni samiya banna an ka véhicule blindé bolili ka nɔgɔn de ni samiya banna an ka mobile tɛ balan bɔgɔ nɔrɔ la ni samiya banna terroristes bɛ taa ɲini f'u dogoyɔrɔ u hakili la se tɛ kɛ yɔrɔ min dɛ u bɛ taa ɲini f'o yɔrɔ de la samiya banna terroristes ka ko de banna quoi dogoyɔrɔ t'u la tuguni jigi t'u la an ka armée ka mobile bɛ se ka se yɔrɔ sugu bɛɛ la est-ce qu'il y a faamu
la armée ordre dit Assimi ordre dit armement ko ka frappe intensifier bara mi mega ke obeka bara mi terrorisme be ka kominga gaumena ka Assimi nyebala dans les jours à venir ni mbere benaba aw sigam na armée ka offensive de mais tient tongo do 600 ordre de dira ko ka Assimi ngo ka mago be eskia famu jamana territoire fantan nani mpela ko terrorisme be yoro ko ka terrorisme kele ay conseil de défense de réuni ka au ordre douma parce que c'est là avec le terrorisme ko de prétexte kabna intervention yan CEDEAO bena yani avec CEDEAO be klara mana kola a soro mali terrorisme be nettoyer ka boanga jamana konnala donc ame Assimi foni yoro la avec a bara minga ga moy mi bla sara suga yoro ka ambe ofo ka Sadio Camara fo ministre de la défense ka armée tio fo Mali force spéciale ou koufo et c'est ya famo ka garde fo gendarmerie armée de l'air génie militaire armée de terre police garde nationale gendarmerie Mali corbe ose fora ou be folé no ou ka wuli ga jola me wakati mina au même moment Assimi me ga mbarake Ibrahima Traoré fene au ordre kelene di Burkina ou ka srasouma ku ka frappe intensifier ku ka opération militaire ou intensifier o de se fait aba kalama ko Burkina u tara kan belebele ba fla de sigi esia famu fo terroriste u jabalala u tara kan belebele ba fla base aérienne fla u flene kata o de sigi terroriste u gere u be soro yoro mine u ka base u fle kata esia famu armée de l'air ka base fla o korode ko avion nga wuli doron en 10 minutes avion nga wuli kata terroriste u gosho u sigi yoro la o de la ngo terroriste u ga ko bana kwa sari Ibrahima Traoré anale ndoro risika minam blakana ka boloka risika avion dama ka suko dama ka hélicoptère dama na ya image blanye be hélicoptère kura dore jolembe ala ma pentri Russie hélicoptère badene dunya ka hélicoptère duriye kana di Burkina ma ay suko fene doni ngana di Burkina ma comme utaga avion bere gira dans les jours à venir ma do bena ira yano te drone fene nana di Burkina ma en même temps, il recevait un renseignement d'où ni Mali fenait beka collaborer ou beka opération planifiée en fait. Donc ni jamana flan nous ou état-major ou présent un ordre de dit est-ce qu'il y a vraiment qu'on a frappé ou intensifier ni jamana flan nous na. Ngo Sadio Camara ko Assimi ma ko plan bana ka ba ka le klala ka plana ka nga stratégie fin bo ka terroriste ko ba Mali la ka klala plana au président Assimi na pri. Ibrahima Traoré fenait ka état-major ko ka le ga avion coup la ben na pi. Que les avions burkinabés vraiment sont prêts vraiment à livrer le combat, à frapper les terroristes jusqu'à dans leur sanctuaire. Ibrahima Traoré des fois a ordre d'armée de l'air. Comme c'est que barao barake, que terroristes ou ni terroristes ou de yoro ou ka dépôt de carburant ou ka munitions, que ni be yoro que be éliminer que be bo barala ka te fait terroriste ko kuma me aklo la tukuni. Balmo bara willa terroriste ou bolore. Wa il va foku ya famuno we fendo resenti kum na le janfa do labe bon nous na janfa labe o ga soro folo non klala terroriste ou nettoyer la nous go ku be janfa mi labe ankama o be ko force anti coup d'état billahi an sigile no ku kono donc antenne attendi o ga jamana déstabiliser sur deux fronts terrorisme ko o be ko bita janfa taka a blaka Mali segere o be ka janfa taka blaka Burkina segere nio de bané o là les deux présidents le Mali et le Burkina, ils ont donné le feu vert à leur armée pour intensifier les opérations militaires. Donc, au fait, vous allez voir que les opérations militaires vont augmenter en nombre. Au Mali, ça a déjà commencé. L'armée de l'air vraiment a craché du feu sur les terroristes à Tessit. Le Burkina vient vraiment de construire 2 bases aériennes dans le fief au cœur même des terroristes. Donc les opérations militaires vont s'intensifier. Ils vont voir l'enfer la nuit. Donc, nous ne pouvons pas faire kada au cloka, à balmanquer au dengue, à marasila, chercheur. Il y a de l'espoir, à qu'on a découragé. Ça dit sécurité. Abena sécurité bena sisa. Gela fitin do dona, au coin samia, an me samia wakatiri la. Samia la moblu be noro boko noro la abe turbu ga progression ralenti samia bana san yoro be ji ngale me ga fon femne sira fen fe tien sari o ji jara sa nga blendo be se ga teme anga katkatu be se ga teme
avion non kabako don an b'a bila